Awni ce awni yantuma ayo bismillah de MSTV sanfɛ foli an tanu ban kanubagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi sibiri octobre kalo tile 4 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da kulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu da kulo kan dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fɔ ko bi ko Segu region sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bɛ don la ka d'a kan min ye Abdul Galil Mansour Aidara ni ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni ye an ka Mali Assemblée nationale député kɔrɔ yɛrɛ kɔni wa opérateur économique ba don an ka Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 2 san 2025 ko jɛkulu marimafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni taara marifa cini ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni na k'a to a ka mobili kɔnɔna na wale min kɛra sababu ni ka a kɔni bɔnɛ ani na. Alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 2 san 2025 maître Mutaga Tall ni ale avocat ye an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale bɛ walawalali kɛ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ni dɔgɔkun tribunal la tagaw yɛrɛ kɔni na ni o kɔni bɛ affaire caman kan ni o ye CNT membre 2 ka procès Musa Mara ka procès ale ni parti politique cili yɛrɛ kɔni décret annuleli yɛrɛ kɔni min ye maître Mutaga Tall yɛrɛ kɔni ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ɲɛtaga fɛn donna o affaire in na a bɛ dasi olu bɛɛ lajɛlen ma. Côte d'Ivoire gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 2 san 2025 ko yamaruya tɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔden si bolo ni ka bɔ ka manifestation yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye Laurent Gbagbo ale ni Tidjane Diam yɛrɛ kɔni tɔgɔ bɔli ye Côte d'Ivoire kalata candidat yɛrɛ kɔni na k'u tɛ jɛn ni o ye ko ka bɔ ka manifestation yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ k'i tɛ jɛn ni o hakilina ye ko Côte d'Ivoire autorité yɛrɛ kɔni y'o interdit an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi. Kasangani capitaine Ibrahim Traoré ni ale Burkina Faso jamana ɲɛmɛ kasangani ale ka interview tɛmɛnen yɛrɛ kɔni min kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko kura ko min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire k'ale yɛrɛ kɔni sen bɛ baara dɔw la min bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni bɛsigibaliya ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Côte d'Ivoire ka conseil des ministres tɛmɛnen yɛrɛ kɔni o bannen min ye Côte d'Ivoire ka gouvernement ka porte-parole ni o ye Amadou Coulibaly ale bɛ bɔ ne ka jaabi kɛ ka ɲɛsin Burkina Faso jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma Amadou Coulibaly ni ale de ye Côte d'Ivoire ka gouvernement ka porte-parole ale ye kuma mun yɛrɛ kɔni fɔ ne ka ɲɛsin capitaine Ibrahim Traoré ma amna dasi olu ma ne ka olu walawala an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kirisiba dɔ yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na wale min kɛra sababu ye ni ka États-Unis gouvernement yɛrɛ kɔni bila shutdown yɛrɛ kɔni na ni o kɔrɔ ko gouvernement yɛrɛ kɔni jɔlen no a tɛ ka baara foyi yɛrɛ kɔni kɛ ka d'a kan min ye Donald Trump ka parti maaw ye ale n'u ka jamana démocrates yɛrɛ kɔni ma se ka ɲa budget ko dɔ yɛrɛ kɔni na o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni jamana yɛrɛ kɔni ka fɛn bɛɛ jɔlen no an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Segu sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ don la alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 2 san 2025 an ka Mali Assemblée nationale député kɔrɔ dɔ ni ale ye opérateur économique ba fɛnɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ni ale tɔgɔ ye Abdul Galil Mansour Aidara yɛrɛ kɔni ko jɛkulu marimafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔnɔna na ni don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ka marifa ci ni ka ɲɛsin an ka Mali député kɔrɔ yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ni k'a bɔnɛ ani na ko wa wale yɛrɛ kɔni kɛra sirala min bɛ bɔ Segu ni ka na an ka Bamako kɔnɔna na ko wa a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la tigi ale ni Kɔnɔbugu ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ko wagati min ni jɛkulu marimafɛntigi ni yɛrɛ kɔni bɛ taa marifa ci ni ka ɲɛsin an ka ni opérateur économique ba yɛrɛ kɔni ma o y'a sɔrɔ min ye Abdul Galil Mansour Aidara ye ale tun b'a ka mobili yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a tun bɛ ka i kunda an ka Bamako yɛrɛ de kɔni kan ko jɛkulu marimafɛntigi dɔw minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn olu de nan'u jɔ ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka mobili ɲɛma ni ka marifa ci yɛrɛ kɔni daminɛ ka ɲɛsin mobili ma wale min kɛra sababu ye ni ka ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni jogin kosɛbɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko kabini marifa ni yɛrɛ kɔni cira ko wagati yɛrɛ kɔni na min ye Abdul Galil Mansour Aidara yɛrɛ kɔni ko ale sara o yɔrɔ bɛɛ la Abdul Galil Mansour Aidara yirala k'a fɔ k'ale kɔni ye maa dɔnnenba ye Segu region kɔnɔna na ko wa min ye Segu TV ni de ye jabarani dɔ yɛrɛ kɔni ko o tigi don ko fondation dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ a tɔgɔ la ko ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ni kɛra karabali yɛrɛ kɔni banbaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛ ko yɛrɛ kɔni kɛn bɛ sababu ye ni ka Segu sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dusuma kasi kosɛbɛ ko wa ni perte ba de ye an ka jamana classe politique maaw yɛrɛ kɔni bolo ni wagati yɛrɛ kɔni na an bɛ duwawu yɛrɛ de kɔni kɛ banbagatɔ ye k'Ala ka badabada dali yɛrɛ kɔni nɔgɔya ye an bɛ duwawu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ a ka denbayaw yɛrɛ kɔni k'Ala ka limaniya d'u ma
avocat jɛkulu minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni olu ka avocat jɛkulu yɛrɛ kɔni sigi kun de walasa min ye an ka jamana constitution yɛrɛ kɔni ko o ka se ka labato kɔnɔnafɛnw yɛrɛ de kɔni ka sabati jamana kɔnɔna na olu ka jɛkulu man yɛrɛ kɔni ye communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na affaire judiciaire minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o affaire judiciaire yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Musa Mara ni ale an ka Mali premier ministre kɔrɔ ye ale ka procès ko fɛɛrɛ minnu fɛnɛ bɛ ka latigɛ walasa parti politique cili décret yɛrɛ kɔni ka se ka annuler o affaire judiciaire minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na an ka kiriko maaw ɲɛma dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ na min ye ni avocat jɛkulu nin yɛrɛ kɔni u bɛ walawalali kɛ jamana kɔnɔdenw ye o ko la ale ɲɛtaga minnu yɛrɛ kɔni donna affaire in kɔnɔna na u b'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ka communiqué kɔnɔna na dossier fɔlɔ ni o bɛ tali kɛ Musa Mara yɛrɛ de kɔni ta la ni ale an ka Mali premier ministre kɔrɔ ye kɔni a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye an ka kiiritigilamaw ye k'u banna ni ka liberté provisoire di ale ma wa o y'a yira k'a fɔ ko k'a datugu kaso yɛrɛ kɔnɔna na wa kaso in yɛrɛ kɔni datugu la ale ni k'a kana na garisigɛ fɛnɛ liberté conditionnelle la ko min ye Musa Mara ni ale de an ka Mali premier ministre kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ko ale ka procès kɛra tɛnɛn tɛmɛnen de septembre kalo tile 29 san 2025 an ka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité tribunal yɛrɛ kɔnɔna hali n'a sɔrɔ Musa Mara ka avocat yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Musa Mara ka ni affaire ko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o ko yɛrɛ kɔni kuma se ni bɛɛ ma ka da kan ko in yɛrɛ kɔni ti tɛmɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ kɔni k'a ka publication dɔ k'a ka bɔlɔlɔsiraw kan wa hali n'a sɔrɔ Musa Mara ka avocat yɛrɛ kɔni ye garantie yira k'a fɔ ko Musa Mara yɛrɛ kɔni garisigɛra liberté provisoire la ko siga foyi t'a la ko ni a kɔni ka procès dati sera k'a bɛna na procès kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ na ko n'a ta ko min ye kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni u banna ni ka liberté provisoire di Musa Mara ma ko min ye parquet yɛrɛ kɔni ale ye laɲini min kɛ an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ o de ye ko ka kalo 24 kaso kɛli de di Musa Mara ma ni o bɛ bɛn san 2 yɛrɛ kɔni ma ko o kalo 4 kaso yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Musa Mara a kana na garisigɛ liberté conditionnelle la a bɛ san 2 in bɛɛ kɛ kaso la k'a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi mun ye Musa Mara yɛrɛ kɔni ka verdict yɛrɛ kɔni ni baara in bɛɛ kun bɛ cɛ o don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni o dati fɔ ko o bɛ kɛ octobre kalo tile 27 nata in na san 2025 min ye Musa Mara ka avocat yɛrɛ kɔni ni olu ye maître Lala Gakou, Mamadou Kamara, Mariam Jawara, Niger ka Batoni Yaye Mukaila ale ni maître Mutakatali Tali yɛrɛ kɔni olu ka laɲiniw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la olu y'a yira k'a fɔ k'olu ka laɲini yɛrɛ de kɔni min ye kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni u ka Musa Mara yɛrɛ kɔni labila Musa Mara ka avocat yɛrɛ kɔni bɛ dénoncer yɛrɛ kɔni kɛ ko kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni kɛmɛ ne ka Musa Mara yɛrɛ kɔni minɛ k'a datugulen to ko wa a datuguli min yɛrɛ kɔni nana to bɛrɛ yɛrɛ kɔni t'a jɛ o bɛna na kalo 3 bɔ ko bɛ ka kɛ k'a sɔrɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye délit presse yɛrɛ kɔni ni o kɛ a man kan yɛrɛ kɔni i ka minɛ ni ka i datugu yanni i ka kiiriko yɛrɛ kɔni cɛ affaire filanan ni o de ye parti politique maaw yɛrɛ kɔni ka cɛsiri an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni min ye parti politique cɛli décret yɛrɛ kɔni ka se ka o annuler min ye avocat jɛkulu ninnu ye u bɛ walawalali kɛ o affaire fɛnɛ na avocat jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni fara bɛ ɲɔgɔn kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa min ye parti politique dissolution décret yɛrɛ kɔni ka o annuler o avocat jɛkulu ninnu maaw ye maître Mamadou Kamara, Mamadou Konate, Alassane Diallo ale ni maître Mutakatali Tali olu y'a yira k'a fɔ k'alisa olu cɛsiri bɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni min ye parti politique cili décret yɛrɛ kɔni ka se ka o annuler an ka Mali jamana kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ k'olu kun ye procédure min yɛrɛ kɔni daminɛ an ka Bamako tribunal de grande instance yɛrɛ kɔni na ko o procédure in yɛrɛ kɔni banna ka d'a kan u kun ka laɲini ye min yɛrɛ kɔni u talen procédure in yɛrɛ kɔni daminɛ tribunal de grande instance yɛrɛ kɔni na k'o laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabatira avocat jɛkulu mani yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu taara procédure yɛrɛ kɔni bila tribunal de grande instance maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ka d'a kan olu kun bɛ fɛ min ye parti politique charte yɛrɛ kɔni abrogeli yɛrɛ kɔni olu kun bɛ fɛ o ko in yɛrɛ kɔni ka lajɛ an ka Mali constitution maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko wa olu kelen ni ka procédure yɛrɛ kɔni daminɛ tribunal de grande instance maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la k'olu ye o jaabi de sɔrɔ ka d'a kan an ka Bamako commune 1 tribunal de grande instance maaw yɛrɛ kɔni u ka décision min yɛrɛ kɔni o bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni parti politique charte yɛrɛ kɔni abrogeli décret o kɔni bɛ taa di an ka cour constitutionnelle maaw yɛrɛ kɔni ma walasa u ka se k'a lajɛ n'a sɔrɔ ko in an ka jamana sariya suma bɛ ta i n'a fɔ sariya yɛrɛ kɔni y'a fɔ cogo min yɛrɛ kɔni min ye tribunal de grande instance maaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko nin dossier ko in yɛrɛ kɔni k'u bɛna taa a bila an ka Mali cour constitutionnelle maaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la walasa olu ka se k'a lajɛ ko avocat jɛkulu mani yɛrɛ kɔni taara recours dɔ yɛrɛ kɔni bila an ka Mali cour suprême maaw ka section administrative yɛrɛ kɔni na recours min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ ka dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ ko profiteli yɛrɛ kɔni kɛra fanga yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka dansago walew yɛrɛ kɔni kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko recours yɛrɛ kɔni bɛ cour suprême maaw ka section administrative yɔrɔ la ko fan fila nin bɛɛ lajɛlen taara u ka mémoire yɛrɛ kɔni bila cour suprême na ka ban wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi procès yɛrɛ kɔni nana kɛ don min na olu bɛ k'o date yɛrɛ de kɔnɔni ka bɔ
Cour suprême maaw ka section administrative maaw yɔrɔ la. Affaire sabana o de ye poursuite min yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Mali Conseil national de transition ni o ye CNT membre fila yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni o ye Biton Mamadi Coulibaly ani ni Moulaye Keita ye. Ko procès min yɛrɛ kɔni bɛ sen na Biton Mamadi Coulibaly ale ni Moulaye Keita yɛrɛ kɔni kunkɔrɔ ni olu ye an ka Mali Conseil national de transition membre yɛrɛ kɔni komi ye cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni olu ye o procès yɛrɛ kɔni renvoyé ni k'a bila ka taa fo novembre kalo tile 27 nata in na san 2025. Cybercriminalité tribunal maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko walasa ni procès yɛrɛ kɔni ka kɛ ko consignation dɔ yɛrɛ kɔni bɛ a la ko maa minnu yɛrɛ kɔni taara plainte déposé ni CNT membre fila ni yɛrɛ de kɔni ka olu kan ko consignation yɛrɛ kɔni wari sara ko consignation yɛrɛ kɔni wari bɛ t'i jɔ fo CFA wari $500,000 hali ni 100,000 la. Wa min ye avocat jɛkulu man yɛrɛ kɔni ni olu la Muntaka Tall yɛrɛ kɔni bɛ olu la o y'a yira k'a fɔ ko nin somme ye hali n'a sɔrɔ k'a ka ca yɛrɛ kɔni k'olu bɛ a sara olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ni procès yɛrɛ kɔni ka kɛ. Avocat jɛkulu man kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu nimisi wasalen dɔ yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko ni procès ko yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na o ko yɛrɛ kɔni na bakurubaya la a yira la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali cour constitutionnel maaw yɛrɛ kɔni saisili ye nin affaire ko in yɛrɛ kɔni na k'o tɛ se ka bali cogoya si la yɛrɛ kɔni ko fɔ jagoya yɛrɛ de kɔni min an ka cour constitutionnel maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ u da yɛrɛ kɔni don parti politique yɛrɛ kɔni cili décret ko in na min yɛrɛ kɔni maître Muntaka Tall ni ale bɛ avocat jɛkulu man yɛrɛ kɔni na ale y'a yira k'a fɔ k'olu avocat min yɛrɛ kɔni bɛ ni procès ko in na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni ka cɛsiri ko foyi ma kɛ o la olu cɛsirilen don halisa ko halisa u bɛ continuer wagati nataw yɛrɛ kɔni na ni kunnafoniya wɛrɛw yɛrɛ kɔni bɔra ni ko in na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o kunnafoniya in yɛrɛ kɔni da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na. Ka sanga ni Côte d'Ivoire kalata yɛrɛ kɔni selen ni ani o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la dɔgɔkun damadɔni yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ ka d'a kan min ye Côte d'Ivoire kalata yɛrɛ kɔni humna na kɛ octobre kalo tile 25 nata in na san 2025. Ka sanga ni o wagati yɛrɛ kɔni min ye Côte d'Ivoire gouvernement maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ bɔ ni ka communiqué yɛrɛ kɔni kɛ alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 2 san 2025. Communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yamaruya tɛ jamana kɔnɔden si yɛrɛ kɔni bolo k'a fɔ k'i bɛ wuli ka jɔ yɛrɛ kɔni kɛ walasa k'a yira k'a fɔ ko min ye Tidjane Cham ale ni Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni tɔgɔ bɔlen Côte d'Ivoire kalata candidat liste yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'i tɛ jɛn ni o yɛrɛ kɔni ko yamaruya tɛ maa si bolo ni ka bɔ ka manifestation kɛ o ko la. Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta o kɛra sababu ye ni fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ka dɔ fara o kan tuguni. Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maa si kana na bɔ k'a fɔ k'a bɛ meeting walima manifestation kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko min ye Laurent Gbagbo ni Tidjane Cham yɛrɛ kɔni tɔgɔ bɔlen Côte d'Ivoire kalata candidat yɛrɛ kɔni na k'a ma jɛn ni o ye ko k'a fɔ k'i bɛ bɔ ko ka manifestation walima meeting kɛ o ko la k'o ti kɛ bilen Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na. Hakilila jiginna septembre kalo tile 8 tɛmɛnen san 2025 Côte d'Ivoire conseil constitutionnel maaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni ka candidature yɛrɛ kɔni nana walasa olu ka se ka ɲɔgɔn dan yɛrɛ kɔni kɛ kalata nata na ka se ka o man yɛrɛ kɔni tɔgɔ fɔ a yirala k'a fɔ ko liste nin yɛrɛ kɔni na jateminɛ min yɛrɛ kɔni kɛra o ye ko min ye Tidjane Cham ale ni Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni ni ye opposition maaba dɔw yɛrɛ kɔni fanga bɛ mun na kosɛbɛ ko olu si yɛrɛ kɔni tɔgɔ ma bɔ liste in na o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni Laurent Gbagbo ni Tidjane Cham yɛrɛ kɔni ka parti politique maaw ka olu ka critique yɛrɛ kɔni caya ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire conseil constitutionnel maaw ma. Côte d'Ivoire ka conseil national de sécurité ni o ye CNSI maaw ye olu bɛ bɔ ni ka kuma alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 2 san 2025 ka kuma kɔnɔna na u bɛ dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko komi Côte d'Ivoire conseil constitutionnel maaw yɛrɛ kɔni ma sɔn Laurent Gbagbo ale ni Tidjane Cham ka candidature ko yɛrɛ kɔni ma k'u y'a ye k'a fɔ ko maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka juguya discours kɛ jamana kɔnɔna na u bɛ ka o juguya kuma ninnu yɛrɛ kɔni fɔ ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire conseil constitutionnel maaw yɛrɛ kɔni ka décision yɛrɛ de kɔni ma k'u dun b'a dɔn k'a fɔ ko conseil constitutionnel yɛrɛ kɔni ka décision ko maa si tɛ se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka décision yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ yen n'a taara ka ban o y'a talen ye. O ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la min kun ye Côte d'Ivoire opposition maaw yɛrɛ kɔni olu kun ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko bi sibiri yɛrɛ kɔni na octobre kalo tile 4 san 2025 ko Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka bɔ i n'a fɔ ko kɔnɔkulu ka manifestation kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na k'u ka nin wuli ka jɔ in yɛrɛ kɔni kɛ démocratie tɔgɔ la u k'a kɛ bɛn tɔgɔ la u k'a kɛ tilennenya fɛlɛ tɔgɔ la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na nka min kun ye Côte d'Ivoire préfecture maaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko nin manifestation yɛrɛ kɔni tɛ se ka kɛ ka d'a kan ko risque b'a la k'a fɔ ko n'u ye nin manifestation yɛrɛ kɔni kɛ ko bɛna nin basigibali ale ni ɲagami ye jamana kɔnɔna na min ye Laurent Gbagbo ka parti maaw yɛrɛ kɔni olu kɛlen ni ka nin kuma in mɛn o y'a yira k'a fɔ k'u kɔni ye préfecture maaw yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni mɛn ko wa u b'a ka
décision yɛrɛ kɔni labato ko nka k'u b'u ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni reporté octobre kalo tile 11 nata in na san 2025 min ye Laurent Gbagbo ka parti maaw yɛrɛ kɔni o y'a yira k'a fɔ ko ni situation yɛrɛ kɔni man di olu ye ko nka u n'a taw bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin u ka militants bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u mobiliser yɛrɛ kɔni ka to parti tɔgɔ la nka min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire autorité maaw yɛrɛ kɔni an ye min yɛrɛ kɔni o de ye k'a fɔ k'u kɔni ko Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa si kana na wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ ko parce que min ye Laurent Gbagbo ale cila caman k'olu yɛrɛ kɔni ma kɛ Côte d'Ivoire candidat yɛrɛ kɔni fɛ kalata nata in yɛrɛ kɔni na k'o ma diya ye k'i tɛ jɛn ni o ye k'i b'a fɔ k'i bɛ bɔ ni ka wuli ka jɔ yɛrɛ kɔni kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na k'o kɔni kuma t'a la bilen min kɔni ye Laurent Gbagbo ale y'a yira k'a fɔ k'a ka manifestation yɛrɛ kɔni bila la octobre kalo tile 11 na halisa an bɛ to Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire ka conseil des ministres yɛrɛ kɔni tɛmɛnen min ye Côte d'Ivoire ka gouvernement ka porte-parole ni o ye Amadou Coulibaly yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka jaabi yɛrɛ kɔni kɛ Burkina Faso jamana ɲɛmaa ka kuma tɛmɛlenw yɛrɛ kɔni ma ni o ye capitaine Ibrahim Traoré Côte d'Ivoire ka conseil des ministres yɛrɛ kɔni kɛra haraba tɛmɛnen de octobre kalo tile fɔlɔ san 2025 o conseil des ministres de kɔfɛ min ye Amadou Coulibaly ale bɛ bɔ ni ka kuma ko Burkina Faso jugu foyi yɛrɛ kɔni sigilen tɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Côte d'Ivoire ka gouvernement ka porte-parole yɛrɛ kɔni na ko Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ye jamana ye min bɛ duna yɛrɛ kɔni kunbɛn ka d'a kan k'olu ye terre d'hospitalité de ye ko o yɛrɛ de kɔni na Burkina k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye ale jugu ye ko Côte d'Ivoire kɛmɛ ni ka olu yɛrɛ kɔni bila a ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kuma yɛrɛ kɔni ti bɛn ko olu ti sɔn a ma ka d'a kan ko Côte d'Ivoire furadama yɛrɛ kɔni ale ye jamana ye min yɛrɛ kɔni bɛ duna kunbɛn wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi farafiden caman yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka taa Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni kɛ u ka réfugié ye ko don kelen da kelen Côte d'Ivoire état maaw ma dogo Burkina Faso la k'a fɔ ko Burkina Faso ka personnalité dɔw yɛrɛ kɔni bɛ olu Côte d'Ivoire ka jamana kɔnɔna na k'olu tile kelen ma deli ka o dogo Burkina Faso la ko dunan fɛn fɛn bɛ olu Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔna na o dunanw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye politique ko dɔw yɛrɛ kɔni k'u kan ka u yɛrɛ minɛ u ma ka d'a kan u bɛ Côte d'Ivoire jamana de kɔnɔna na ko wa dunan minnu bɛ olu Côte d'Ivoire ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu bɛ yen nɔ ka d'a kan o maa ninnu y'a dɔn k'a fɔ ko min ye Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ale ye dunan kunbɛn jamana ye wa y'a yira k'a fɔ ko yɛrɛ kɔni tɛna kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni dɔ yɛrɛ kɔni don Côte d'Ivoire ka kalata nata in na n'o nana kɛ octobre kalo tile 25 nata in na san 2025 ko Côte d'Ivoire ye jamana dayɛlɛlen min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ta 100 sara la yɛrɛ kɔni maa 26 o bɛɛ jamana wɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw ye ko n'i y'o jate yɛrɛ kɔni bɛrɛ tɛ o jɛ maa 7,000,000 yɛrɛ kɔni na ko maa 7,000,000 yɛrɛ kɔni na maa 3,000,000 o bɛɛ lajɛlen Burkina Faso ka jamana kɔnɔdenw ye k'a nafa foyi tɛ olu Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ka na ni basigibaliya ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na ka d'a kan ni basigibaliya yɛrɛ kɔnɔna na Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ha kɔni tɔɔrɔ bɛ se olu yɛrɛ kɔni ma halisa olu Côte d'Ivoire autorité yɛrɛ kɔni sigi bɛn ni ka Burkina Faso maaw yɛrɛ kɔni kɔnɔ u ka na ni dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen ye min b'a yira k'a fɔ ko min ye olu Côte d'Ivoire maaw yɛrɛ kɔni k'olu sen don bɛ plan dɔ yɛrɛ kɔnɔna na min kɛ kun de walasa ka na ni basigibaliya ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na halisa k'olu Côte d'Ivoire autorité maaw sigi bɛn ni ka Burkina Faso ka o dalilu ninnu kɔnɔ a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Burkina Faso ka jamana min yɛrɛ kɔni bɛ bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan ko yɛrɛ kɔni sababuya la olu bɛ se ka Burkina Faso ka réfugié minnu yɛrɛ kɔni minɛ u ka jamana kɔnɔna na ko ka ca ni maa 80,000 ye ko Côte d'Ivoire ka fonctionnaire wɔɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni minɛ bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni o maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ service d'assistance aux réfugiés et apatrides de Côte d'Ivoire maaw yɛrɛ de kɔni bolo ni o ye daara maaw ye k'olu minnu yɛrɛ kɔni minɛ bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni Burkina Faso maaw bɛ ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni bisiya k'a fɔ k'olu kɔni espion de ye k'u bɛ fɛ ka na ni basigibaliya ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na min ye Côte d'Ivoire ka gouvernement ka porte-parole ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ ko Côte d'Ivoire ka ni fonctionnaire wɔɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni minɛ bɛ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu tɛ espion yɛrɛ kɔni ko min ye Burkina Faso maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ ka nin ko in imaginer ko Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɔni ka bɔ imagination kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka ni réfugié nin yɛrɛ kɔni olu bɛ se ka garisigɛ dɛmɛ yɛrɛ kɔnɔna ni ka bɔ Côte d'Ivoire état maaw yɔrɔ la ko réfugié nin yɛrɛ kɔni mako b'a la u ka identifier ko wa o ye baara administratif dɔ yɛrɛ de kɔni u kan ka min kɛ ni o de ye ka réfugié nin yɛrɛ kɔni recenser ko wa wagati Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛ nin man ko y'a sɔrɔ u tun bɛ ka o baaraw yɛrɛ de kɔni kɛ terrain kan ko mais a nana ye k'a fɔ min kɔni ye Burkina Faso maaw ye ninnu yɛrɛ kɔni minɛ k'a fɔ ko espion de don ko espion yɛrɛ kɔni tɛ u nan bɛ dɛmɛ yɛrɛ de kɔni don réfugiés ye a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Côte d'Ivoire gouvernement maaw yɛrɛ kɔni Burkina Faso autorité yɛrɛ kɔni jaabi u y'a yira k'a fɔ ko olu sen donni plan dɔ la min bɛ se ka na kɛ sababu ye ka na ni basigibaliya ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na k'o nafa foyi tɛ olu Côte d'Ivoire maaw yɛrɛ kɔni ka d'a kan ni basigibaliya yɛrɛ kɔnɔna na Burkina Faso jamana kɔnɔna na k'a kɔni bɛ tiɲɛni don olu de kunna
An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kiriziba dɔ yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kiriziba min yɛrɛ kɔni kɛmɛ sababu ni ka États-Unis yɛrɛ kɔni gouvernement bila pause la. Araba tɛmɛnen octobre kalo tile fɔlɔ san 2025 États-Unis sénateurs yɛrɛ kɔni ma se ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ vote dɔ yɛrɛ kɔni na u ka jamana budget projet de loi dɔ yɛrɛ kɔni kan. O vote yɛrɛ kɔni kun nana kɛ sababu yɛrɛ kɔni walasa paralysie budgétaire min yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka se ka o ko yɛrɛ kɔni ban wagati kuntagala dɔ kɔnɔna na. États-Unis ka Sénat yɛrɛ kɔni na hirala k'a fɔ ko négociation min yɛrɛ kɔni tɛmɛna républicains ni démocrates yɛrɛ kɔni fɛ ni républicains o kɔni ye Donald Trump ka maaw ye démocrates o ye Donald Trump ka opposition ye a yɛrɛ k'a fɔ k'u ma se ka ɲɛ négociation yɛrɛ kɔni na Sénat la wa u ma ɲɛ hakilina min yɛrɛ kɔni na o ye dɛmɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ don maaw yɛrɛ kɔni ye kɛnɛyako sira la. Démocrates ni o ye Donald Trump yɛrɛ kɔni ka opposant olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni min ka di olu ye o de ye fɛɛrɛ ka latigɛ yɛrɛ kɔni musaka caman yɛrɛ kɔni ka ta ni ka don kɛnɛyako la États-Unis jamana kɔnɔna na. Nka min ye républicains ye ni o ye Donald Trump ka maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ ka démocrates accuser ko démocrates bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ de kɔni immigrants minnu yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ papier tɛ olu yɛrɛ kɔni bolo ka furakɛli yɛrɛ kɔni kɛ o maa ninnu bolo fu ani falaki ye ko démocrates bɛ fɛ ka o yɛrɛ de kɔni kɛ. Min ye JD Vance yɛrɛ kɔni ni ale de ye États-Unis vice président yɛrɛ kɔni ale bɛ kuma nin ko in yɛrɛ kɔni kɔfɛ a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Sénat démocrates yɛrɛ kɔni ni o ye olu ka opposants ye ko maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka États-Unis gouvernement paralyser wa u bɛ ka États-Unis jamana yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko ta otage la ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye démocrates maaw yɛrɛ kɔni u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni ka furakɛli yɛrɛ kɔni kɛ fu ani falaki yɛrɛ de kɔni ye immigrants dɔw yɛrɛ kɔni ye papier tɛ minnu bolo. Min ye Sénat démocrate dɔw yɛrɛ kɔni ni olu de ye Donald Trump ka opposants ye o kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye républicains yɛrɛ kɔni n'o ye Donald Trump ka maaw ye k'olu kɔni ye États-Unis gouvernement paralyser ka d'a kan min ye Donald Trump ka maaw yɛrɛ kɔni u mago foyi yɛrɛ kɔni tɛ États-Unis sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako lahalaya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Sénat démocrate yɛrɛ kɔni y'a fɔ bɔlɔlɔsiraw ka don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko min ye républicains yɛrɛ kɔni ni o ye Donald Trump ka maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ ka nkalon tigɛ ni ka da olu démocrates yɛrɛ kɔni na ko olu démocrates yɛrɛ kɔni bɛ ka ban nin ko in ma kun yɛrɛ kɔni na k'u tɛ ka o ko fɔ u bɛ ka nkalon dɔrɔn de ta ni ka da olu la ko min ye ko k'a fɔ k'olu démocrates yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ de kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni ye furakɛli o ka kɛ fu ani falaki yɛrɛ kɔni immigrants ye papier tɛ minnu yɛrɛ kɔni bolo ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye k'olu ka projet yɛrɛ kɔni kɔnɔna na États-Unis ka dollar wari dɔrɔmɛ 1 k'o tɛna na ta ni ka di immigrants ma papier tɛ minnu yɛrɛ kɔni bolo walasa ka se ka olu dɛmɛ u ka furakɛli yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ olu ta tɛ o ye kɔni olu ta ye dɔrɔn États-Unis jamana kɔnɔden minnu bɛ yen ni papier yɛrɛ kɔni bɛ olu bolo olu ka se ka garisigɛ furakɛli sɔngɔ tɛmɛtɛmɛja yɛrɛ kɔni na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yɔrɔ caman datugulen don Washington monument ale ni capitole américaine ko gouvernement jɔliko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka o sécurité ninnu bɛɛ lajɛlen datugu an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn bɛɛ yɛrɛ kɔni jɔlen yɛrɛ kɔni don nka bɛɛ lajɛlen jigi b'a ka États-Unis jamana kɔnɔna na k'a fɔ min yɛrɛ kɔni ye démocrates ni républicains yɛrɛ kɔni k'u bɛna se ka ɲɛ ko la yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma